Sariya bulo jamkan lamɛbagaw jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka dana kurakɔrɔ la Sherifula Jabaramuso kan jango jamkan sariya bulo amun ta don sariya bulo jamkan kɔnɔ bi an masalara kɛnɛya ko sariyaw kan a tasiraw kan nin kɛnɛ kelen kan n'o ye sariya bulo ye bi tuguni an nana k'an ɲɛsin a ma min ye kɛnɛya baarakɛlaw ye u ka baara kɛcogo sariya kɔnɔ walasa ka adamadenw ni lakisi ni ye Ala ta ye ma kɔlɔsili an b'a dɔn kɛnɛya tigilamɔgɔw min kɛnɛya sababu tigilamɔgɔw u jɔyɔrɔba bɛ o la nin tɛ min walasa ka walawala ye an ye sariya dɔnbaga wele min ye dɔgɔtɔrɔ ye n'an ko dɔgɔtɔrɔ pikirikɛla dɔgɔtɔrɔ ko tɛ ɲininikɛla dɔgɔtɔrɔ don sariya bunakun kan ale nin ye a siɲɛ filanan ye an ka plateau kan bi maa welelen o ye docteur Kulibali Mariam Mayiga hakilina a bɛna boli min kan o de ye nin le thème du jour la responsabilité du professionnel de la santé en droit malien babu a bɛna tali kɛ ne de kan an ka maa welelen min ye ɲininikɛla ye sanfɛ kalansoba la min ɲɛsinnen don sariya kalan ma docteur Kulibali Mariam Mayiga ale y'an ka maa welelen bi ancien chercheur à la faculté de droit privé de l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako bi babu an bɛna nu dɔɔni kan kɛnɛya sababu an ka hakɛ mun bɛ a la kɛnɛyasow kɔnɔ est ce que sariya bɛ a fɔ cogo min na ni donna an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ bi a bɛna o cogo kelen na wa est ce que kɛnɛya sababu tigilamɔgɔ n'o ye dɔgɔtɔrɔw ye furakɛlikɛlaw est ce que u kɛn bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sariya ye mun fɔ a la hakilina jumɛnw bɛ yen nɔ mun bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan walasa an bɛɛ lajɛlen ka se k'an ka hakɛ sɔrɔ a ko in kɔnɔ babu a bɛna segin o kan ni an ka maa welelen sɔɔni an bɛ don babu kɔnɔ inshallah. Docteur an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn i sɔnnina tuguni bi ka na an ka kɛnɛ kan walasa ka na maliyɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ yan ani jamana kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni kɛnɛya sariya ta fan fɛ i y'o min kɛ an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn. O diyara n ye ne yɛrɛ b'aw fo ka waleɲuman dɔn. Merci beaucoup i n'a fɔ i ye gafe dɔ bɔ kɔsa in na an y'a gafe ye tubabukan na ni i ye nin titre in d'a ma responsabilité du professionnel de la santé en contexte africain étude de droit malien livre do i ye minnu bɔ k'a bila anw ka bolo kan an bɛ se k'a ɲini k'a kalan walasa k'a dɔn kɛnɛya sariya a ye mun de fɔ dɔgɔtɔrɔw jɔyɔrɔ ye mun ye kɛnɛya mun ye furakɛlaw ye u jɔyɔrɔ ye mun ye an ka kɛnɛya ta fan fɛ est ce que sariya ye mun fɔ u y'o bɔ a sira fɛ wa gɛlɛya jumɛn b'a jɛ majɛ jumɛn b'a la i yɛrɛ ye recommandation dɔw kɛ n'an ko fara n kan bi a bɛ anw dɛmɛ kosɛbɛ bari kɛnɛya bɛ yen bana bɛ yen ni an y'a dɔn sani an ka don a ko kɔnɔ a bɛ diya n ye kosɛbɛ i y'o mun kɛ livre in a sɛbɛnni a kɔni diyara n ye babu an bɛna taa nin de kan hakilila jigila n'an ko sariya min ɲɛsinnen don kɛnɛya ma droit de la santé ale yɛrɛ ye mun ye. Ayiwa monsieur Suntura i ka o ɲininkali diyara n ye sani an ka don jaabi kɔnɔ a kun ka di n ye ka filɛlibaga ni lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo k'aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri la tuguni ka tila tuguni ka hakɛto ɲini kɛnɛya finitigilakaw fɛ barisa ni babu min na bɛna kɛ bi a ka gɛlɛn dɔɔni parce que a bɛ tali kɛ thème min kan o ye jalakili thème ye bon jalakili kuma anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ a ma nɔgɔn kuma bɛɛ donc n b'o o hakɛto ɲini olu fɛ ka tila ka hakɛto ɲini ni fili min yera kuma la o ye ne yɛrɛ ye basa ni babu in kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ k'an bɛ se dɔgɔtɔrɔkan dɔw yɛrɛ ma kuma dɔw la aya ne dun tɛ dɔgɔtɔrɔ ye ni n ko n tɛ dɔgɔtɔrɔ ye n tɛ kɛnɛya tigilabaga ye voilà an ye ɲininikɛlaw ye mais an tɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw ye donc n bɛ fɛ ka hakɛto ɲini u fɛ o yɔrɔ fila la kɛrɛnkɛrɛnnenya na ayiwa ka se i ka ɲininkali yɛrɛ ma i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na n'i ye Mali yɛrɛ ta i b'a ye k'a fɔ ko Mali sariya bɛ i da don kɛnɛyako kuma la kosɛbɛ basa kuma caman a kun kɛra mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko min ye kɛnɛya ta fanfɛla ye kɛnɛya tigilamɔgɔw dɔrɔn de bɛ se ka o kuma fɔ mais min ye i n'a fɔ anw sariya kalanbagaw ni a baara kɛbaga ye anw ka kuma tɛ boli o kan kosɛbɛ nka ɲininiw y'a jira k'a fɔ ko kɛnɛya ni sariya u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko caman na
barisa charia yɛrɛ jijalen don ou bien charia intéresselen don société ko bɛɛ de la bon kɛnɛya dama bɔ o ko ninnu na donc kɛnɛya kuma bɛ yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ charia kɛlen don k'i kan bɔ o yɔrɔ ninnu fana na a bɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen olu ma développer kosɛbɛ mais yɔrɔ dɔw bɛ yen olu développelen don kosɛbɛ donc a bɛ fɔ o discipline yɛrɛ de ma ko droit de la santé donc Mali la yan a bɛ se ka fɔ n'i y'an ka sariyaw taabolo lajɛ i b'a fɔ ko droit de la santé pour le Mali a bɛ exister parce que an ka sariyaw fana b'u kumakan fɔ a kan. A diyara n ye mais bi ni an tora an ka hakilina in kɔnɔ mun ye furakɛlikɛlaw ye an ko dɔgɔtɔrɔ an b'a ɲɛsin furakɛlikɛlaw de ma kosɛbɛ an ka kɛnɛyasow kɔnɔna na n'an y'a ta k'a lajɛ bi i da sera jalagili ma parce que kɛnɛya n'an bɛ sariya bulon de kɔnɔ sariya bulon hinɛ t'a la makari t'a la sariya ye mun fɔ a ka ɲi bɛɛ lajɛlen k'o dɔn parce que kɛnɛya tigilamɔgɔ sababu tigilamɔgɔ minnu bɛ yen u bɛ yen mais u caman b'a kalama k'a fɔ nin bɛ kɛ nin tɛ kɛ sɛgɛrɛ de médicaliw bɛ yen nɔ minnu b'an ka cari a y'o kumaw don a la waati tɛmɛnlenw na bi ni a fɔra ko e ka a lajɛ responsabilité u ka baara kɛcogo la est-ce que ani sariya u sigilen ɲɔgɔn kan? I ka o ɲininkali diyara n ye k'a fɔ ko yala kɛnɛya tigilamɔgɔw ka baara ni sariya minnu bɛ Mali la olu sigilen don ɲɔgɔn kan o kuma in o ye ɲininkali gɛlɛnba ye nka an b'an da don a la barisa i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ko n ye gafe sɛbɛn gafe min bɛ kuma o ko ninnu kan kosɛbɛ donc n'i ye gafe in yɛrɛ kɔnɔ kuma ta ale b'o de fɔ a b'a fɔ ko sariya sɛbɛn caman bɛ Mali bolo min bɛ se ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka jalakili ou bien u ka kiiritigɛso lataga min bɛ se ka olu baara kɛ donc sariya sɛbɛn ninnu bɛ se k'olu baara kɛ bon est-ce que an ka kɛnɛyaso ninnu yɛrɛ la baara ninnu bɛ kɛ ka ɲa n'i ye ne yɛrɛ ka baara ta a bolila jateminɛ dɔ de kan fɔlɔ o jateminɛ dɔ ye mun ye k'a fɔ kuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ kɛnɛya finitigilakaw n'an b'a fɔ ma professionnel de la santé o ye finitigilakaw bɛɛ ye kɛnɛya finitigilaka bɛɛ ye a si ma bɔ si la kuma caman olu b'u plaint u yɛrɛ ka condition de travail la u b'u plaint u ni banabagatɔw yɛrɛ cɛla la u b'u plaint u ni dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la n'a bɛ f'u ma usagers u b'u plaint u n'olu cɛla la bon n'i ye fan dɔ in fana ta i b'a ye k'a fɔ ko banabagatɔ kɔrɔsigibagaw kuma caman olu fana b'a fɔ ko olu ma nimisi wasa sɔrɔ kɛnɛya hukumu kɔnɔna na donc n'i ye o plainte ninnu fara ɲɔgɔn kan i bɛna ye k'a fɔ ko dusumakasi ou bien sago ma sɔrɔ fan bɛɛ fɛ donc anw ka o jateminɛ min bɔr'o kan o de y'a to an nana miiri kɛ k'a fɔ fo an ka sɛbɛnni kɛ nin kan donc k'a fɔ ko yala jalakili a bɛ kɛ ka ɲa wa ou bien a tɛ kɛ kuma tɛ o yɛrɛ yɔrɔ la fɔlɔ kuma bɛ yɔrɔ min na o ye de dusumakasi min bɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ yɔrɔ ani dusumakasi min bɛ minnu bɛ furakɛ olu yɔrɔ n'i y'o dusumakasiw bɛɛ lata jɔn de jo b'a la jɔn de jo t'a la donc o de bɛ anw ka filɛliw bɛ boli o de kan. A diyara n ye ni filɛli bolila o kan sisan an k'a lajɛ i da sera ma ko kɛnɛya kɛsow kɔnɔ n'an ko ma ko dɔgɔtɔrɔsow bi furakɛlikɛlaw bɛɛ i tɛ a walawala ɲɛna dɔɔni parce que an bolo n'i tɛ sɔgɔli kɛ walima n'i tɛ ordonnance sɛbɛn i tɛ dɔgɔtɔrɔso baarakɛla ye o ko bɛ cogo jumɛn jɔn b'a kɔnɔ? Dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ bɛɛ b'a kɔnɔ fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ furakɛli kɛ anw ka bamanan laada la a bɛ fɔ a bɛɛ ma ko dɔgɔtɔrɔ ye mɔgɔ ye min bɛ se ka adamaden degunnen bana sira fɛ min bɛ se ka i wasa don a la walasa ka kɛnɛya la na ou bien ka nin kun k'o lafiya la nka n'i yɛrɛ donna dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ cɛ ma fana i b'a ye k'a fɔ ko u ka ca wa u ka ca mais si ni si ka baarakɛta tɛ kelen ye donc dɔ bɛ se nin na dɔ wɛrɛ bɛ se nin na o de y'a to spécialité ko kumaw bɛ fɔ bon n'i bɔra spécialité yɛrɛ fana na i b'a ye k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ min bɛ sɛbɛnni kɛ ka ordonnance prescrit ale kɔfɛ infirmier bɛ yen o de yamaruyalen don ka pikiri kɛ ou bien ka furakɛli kɛ ka fura ninnu yɛrɛ lataa farikolo la ale b'o kɛ bon i bɛ taa ye k'a fɔ ko dɔw bɛ yen sage femme olu bɛ jiginni baaraw de kɛ ka caya donc dɔgɔtɔrɔ bolofara ka ca kojugu nka tubabukan na an b'a fɔ a bɛɛ ma les professionnels de la santé donc fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛnɛya baara kɛ o ye olu bɛɛ lajɛlen de faralen ɲɔgɔn kan. D'accord. Administration mɔgɔw dun
ni an donna an ka dɔgɔtɔrɔsoba dɔw la i n'a fɔ Pongine Gabriel Touré i b'a sɔrɔ administrateur fana bɛ yen. Effectivement i y'o min fɔ olu fana bɛ yen nɔ mais olu bɛ se ka wele professionnels de la santé mais ils sont pas les professionnels de soins. O yɔrɔ la fo an ka weleweleli kɛ parce que n'i ye gafe in yɛrɛ ta i b'a ye k'a fɔ k'a b'a bɛɛ danfara bɔ ɲɔgɔn na. Kuma dɔw la voilà kuma dɔw la a bɛ fɔ ko les administrateurs de la santé o ye sisan nɔ i yɛrɛ da sera yɔrɔ min ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'o da bɛ don kɛnɛya kunkan ko kuma la ou bien a papier ko kuma la olu bɛ wele ko administrateur de la santé mais administrateur de la santé kɛrɛfɛ professionnel de la santé fana bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ furakɛli kɛ. Bien an ye ɲininkali kɛ parce que bi ni ye amoko in jateminɛ i b'a sɔrɔ baarakɛla caman bɛ yen u tɛ se ka pikiri kɛ i b'a sɔrɔ o ni e ni ne bɛɛ ye kelen mais u tɛ se ka ne bɔ ko in kɔnɔ bi an b'o service la ni donna dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ an ma ɲɛsin olu. Siga t'a la i ka o kuma in o diyara n ye kosɛbɛ parce que n'i ye ne yɛrɛ ka gafe ta i b'a ye k'a fɔ ko n ka baara bolilen tɛ olu minnu bɛ administration na n ka baaraw bolilen tɛ o kan kosɛbɛ. U ka kumakanw bɛ se ka k'a kɔnɔ kuma bɛ se ka kɛ u kan mais kuma bolilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ furakɛli yɛrɛ baara kɛ on les appelle professionnels de la santé ou bien professionnels de soins. Soins yɛrɛ kɔrɔ de sisan ka furakɛli yɛrɛ baara ko kɛ donc gafe in kɔnɔ kumaw bolilen don olu mɔgɔw de kan fini minnu bɛ fini yɛrɛ don dɔgɔtɔrɔya baara yɛrɛ fini don mais minnu bɛ papier ɲɛnabɔw kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min AMO INPS ani olu ko tɛ. A faamuna awɔ an y'o yɔrɔ faamu kosɛbɛ. O la bi ni an ye jateminɛ kɛ structure démonstration structure ninnu yɛrɛ la n'an y'u bɛɛ ta k'a lajɛ bi e ka ɲininiw kɔnɔna na jango gafe in sɛbɛtɔ la e ye manquement jumɛnw sɔrɔ ko in yɛrɛ kɔnɔ bi ni an bɛ se k'an sɔnni sigi o kan ni yɛlɛma dɔr'o la ni Ala sɔnna bɛɛ lajɛlen b'i sago sɔrɔ kɛnɛyasow kɔnɔna na. O ye ɲininkali ɲumanba ye barisa en tant que citoyen et en tant que chercheur n y'o de fɔ n ko plaintes ka ca kɛnɛya finitigilakaw yɔrɔ la o plainte ba dɔ ye mun ye o ye retard dans les soins tuma caman i b'a ye k'a fɔ ko minnu bɛ kɛnɛyaso ninnu sɛgɛrɛ u b'a fɔ de ko n'i nana dɔgɔtɔrɔso la i b'a ye k'a fɔ i yɛrɛ mago bɛ dɔgɔtɔrɔ min na o yɛrɛ ma se yen fɔlɔ ou bien hali n'o bɛ yen nɔ o yɛrɛ ci ka ca e yɛrɛ furakɛli ma or o retard in o prise en charge tardive o bɛ se ka bana juguya ou bien ka kɔlɔlɔ wɛrɛ se banabagatɔ ma kuma dɔw la a yɛrɛ mana min kama ou bien a bɛ se ka bana yɛrɛ juguya fo ka se saya ma o ye manquement ye mɔgɔ bɛ se ka min constater manquement dɔ wɛrɛ ye mun ye o bɛ sɔrɔ hali accueil la c'est à dire i yɛrɛ mana se dɔgɔtɔrɔso la i bɛ kunbɛn cogo di barisa a bɛ fɔ ko furakɛli ye o de ye fo banabagatɔ ka danaya de sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ fan fɛ furakɛlikɛla fan fɛ walasa furakɛli yɛrɛ bɛ se ka ɲa donc a yɛrɛ ka dɔnniya kɔfɛ ani fura minnu bɛ k'a la o kɔfɛ danaya min bɛ ale yɛrɛ ni dɔgɔtɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ o jɔyɔrɔba de bɛ furakɛli la bon ni e sera dɔgɔtɔrɔso la n'i ma kunbɛbaga sɔrɔ depuis o yɔrɔ la dusumakasi bɛ na donc o fana ye manquement dɔ ye manquement dɔ bɛ ta hali furakɛli yɛrɛ fana kɛcogo la fura min kan ka k'i la ni o dama tɛmɛna ou bien ni o ma se a dan na i b'a ye k'a fɔ k'o fana bɛ kɛ degun ye banabagatɔ ma manquement dɔ bɛ na hali référence la e taara nin dɔgɔtɔrɔso in na k'i bɛ t'i furakɛ a bɛ se ka kɛ olu ka plateau technique t'u permet k'i ka bana furakɛ mais a ka kan u k'u mago don i la ka u assurer k'a fɔ k'i bɛ se ka furakɛ donc o bɛ sɔrɔ cogo di o bɛ sɔrɔ de k'a fɔ bon anw kɔni dɔgɔtɔrɔ t'anw bolo yan ou bien minɛn t'anw bolo yan min bɛ se k'i ka bana furakɛ nka an b'i bila ka taa nin dɔgɔtɔrɔ masina fɛ yen ou bien nin dɔgɔtɔrɔso in na bon ni o baara ma se ka kɛ dɔrɔn a bɛ komi dɔgɔtɔrɔ m'a ka baara kɛ parce que sariya sɛbɛn dɔ b'an fɛ yan n'a tɔgɔ ko loi hospitalière o b'o de fɔ ko toujours banabagatɔ i bɛ urgence la o i bɛ situation normale référence la o k'a sɔrɔ i ka bana ma juguya fɔlɔ n'i kɔni y'i kun ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso ma dɔgɔtɔrɔso kan k'i lamɛn k'i ka bana furakɛ bon n'ale tɛ se ale kan k'i bila ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min na dimi min b'i la o bɛ se ka ta ka bɔ i kan cogo min na bon n'i y'an ka dɔgɔtɔrɔsow jateminɛ i b'a ye kuma caman ko banabagatɔw ni banabagatɔ sira taamalaw nɔfɛ mɔgɔw u b'a fɔ ko an taara u m'an lamɛn yɛrɛ ou bien u m'a fɔ an ye yɛrɛ an b'a kɛ cogo di donc o fana ye degun ye degun ninnu ka ca kojugu hali degun ye dayɔrɔ ko dɔ ye e nana dɔgɔtɔrɔso la bana b'i la a fɔ i ye ko dilan tɛ yen bana kɔni furakɛbaga bɛ yen nɔ mais dilan tɛ yen yarɔ o fana ye degunba ye barisa k'i da dugu ma ka furakɛli kɛ i bɛ se ka fɛn wɛrɛw fana sɔrɔ o la min tɛ i yɛrɛ nakunba min tɛ o fana ye n'a bɛ fɔ olu ma ko infection nosocomiale donc manquement ninnu
a ka ca fo k'a fɔ k'a ka ca ni kuma jara yɛrɛ an b'a fɔ ko manquement n'i taara foroba dɔgɔtɔrɔso la ani n'i taara kɛn yɛrɛ ye minnu b'u yɛrɛ ye o dɔgɔtɔrɔso la manquement kuma dɔ la hali u tɛ kelen ye en fonction de ça donc mɔgɔ min bɛ furakɛli kɛ foroba dɔgɔtɔrɔso la e bɛ se ka manquement dɔw kɛ banabagatɔ la ani min fana bɛ kɛn yɛrɛ ye min yɛrɛ fana y'a yɛrɛ ka yɔrɔ dayɛlɛ yɛrɛ n'a bɛ f'o ma ko clinique privée olu fana bɛ se ka manquement dɔw kɛ kuma dɔw ni olu ni mɔgɔ dɔ ninnu fana ta tɛ kelen donc manquement ninnu kɔni ye kulu de ye kɛ hali a dama dɔɔnin tɛ Mali kɔnɔ yan bon anw ka ɲinini n'an ka baara bɛ bolo o bɛɛ de kan an bɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn jamana tɔw la olu y'a essayer ka répertoire kɛ k'a fɔ ko nin de ye faute médicale ye bon anw yɛrɛ an b'o sira fana kan an ye inspiration ta o jamanaw kan kosɛbɛ mais pour l'instant tɛ se ka fɔ Mali la k'a fɔ nin ye faute médicale lisi ye nin de dɔrɔn bɛ jate faute médicale fɛ donc dɔw identifier len don mais halisa o baara bɛɛ ma se ka kɛ ka s'a dan na fɔlɔ. Ni diyara n ye docteur an bɛ fo halisa ni an tora nin cadre kɔnɔna na an ka lajɛ parce que an ka jamukan ye sariya bulon ye sariya kuma de bɛ ka fɔ yan n'an y'a ta k'a lajɛ bi an bɛ se k'an bolo sinsin sariya sun jumɛnw kan walima sariya gafe jumɛnw kan minnu bɛ ɲanginiw bɔ a kɔnɔna na ni ɲanginiw bɔ a kɔnɔna na o bɛ se mun ni mun ma ni e minnu fɔ nin ye est-ce que a défaut bɛ jamana la walima défaut bɛ furakɛlikɛlaw yɛrɛ la donc la législation en question. Awɔ o faamuna n'i ye ne ka gafe ta min bɛ kuma dɔgɔtɔrɔw ka jalakiliko kuma kan gafe yɛrɛ tilalen don fan fila ye fan fɔlɔ o bɛ kuma de sariya sɛbɛn minnu bɛ yen min bɛ jalakili baara kɛ filanan o ye sariya sow kiiritigɛ sow ani ni i yɛrɛ fɛ ko dɔgɔtɔrɔ ye jalakiliko kɛ e bɛ se k'a nɔ minɛ cogo di donc n'i ye gafe in ta o fila de b'a kɔnɔ donc n'i nana sisan nɔ sɛbɛn ninnu ka yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ ko sɛbɛn bɛ Mali bolo bi k'a fɔ ko sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen talen don dɔgɔtɔrɔw kama o tɛ dɛ fo fana ka fɔ basa an y'o de fɔ n ko ni mɔgɔ tɔw bɛ se ka ɲangi dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka ɲangi basa dɔgɔtɔrɔ t'a damana mɔgɔ ye ni mɔgɔ tɔw bɛ se ka jalaki dɔgɔtɔrɔ fana bɛ baara de kɛ donc ni fili yer'o baara kɔnɔ a bɛ lajɛ a fana bɛ se ka jalaki cogo di n'a bɛ fɔ ko responsabilité donc k'a fɔ ko sɛbɛn de talen don Mali bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔtɔrɔw kelen kama o tɛ mais sɛbɛn dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko régime général des obligations ni o yɛrɛ bɛ kuma jalakiliko kumaw kan i mana kɛ baarakɛla sugu o sugu ye i mana kɛ adamaden sugu o sugu ye n'i kɔni ye degun ni wale ta ka mɔgɔ wɛrɛ sɛgɛrɛ dɔrɔn o gafe in de bɛ a kumakan di k'a fɔ i kan ka ɲangi cogo di ou bien i kan k'a kɛ cogo di walasa k'a juru sara parce que o yɔrɔ in fana ye aspect important ba ye jalakili kumaw kɔnɔ mais ni i y'o gafe yɛrɛ to kɛrɛfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ ko hokumu kɔnɔna na sariya sɛbɛn dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko charte du malade n'o taara san 2008 wagati o sɛbɛn fɛn dɔ bɛ yen den dɔ bɛ yen min b'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na ou bien furakɛli kɔnɔna na ni banabagatɔ ma nimisi wasa sɔrɔ fiyewu a bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso directeur a ɲɛmɔgɔba a bɛ se ka o saisi walasa a ma lafiya min sɔrɔ ou bien a ye degun min sɔrɔ k'o ɲɛf'o ye o la ni fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ walasa k'a bila a ka dura kɔnɔ ka nimisi wasa d'a ma o fɛɛrɛw bɛ tigɛ nka ni o si ma banabagatɔ ou bien banabagatɔ sira taamala na wasa a bɛ se ka kiiritigɛsow sira taama walasa ka dɔgɔtɔrɔ jalaki ou bien ka dɔgɔtɔrɔso jalaki walasa a ka se k'a ka duraw sɔrɔ bon o yɔrɔ fana n bɛ n sinsin o kan kosɛbɛ parce que an y'a fɔ ko professionnel de la santé o tɛ finitigi dɔrɔn ye dɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ fana ye professionnel ye parce que n'i ye professionnel ta dɔgɔtɔrɔso kunda a bɛ fɔ ko foroba dɔgɔtɔrɔso ani kɛnyɛrɛye dɔgɔtɔrɔso ani mɔgɔ o mɔgɔ b'a kɔnɔ olu bɛɛ de ye professionnel ninnu ye sisan nɔ donc jalaki bɛ se ka boli dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kan k'a to a ka dɔgɔtɔrɔsoya la i n'a fɔ jalaki bɛ se ka boli dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw yɛrɛ kan donc fo k'o faranfasiyali fana kɛ donc gafe bɛ Mali bolo gafe ninnu ka ca mais bakuruba la n bɛ se ka nin gafe fila in fɔ c'est-à-dire charte n'o ye 2008 ye ani régime général des obligations n'o bɛ bɛɛ concerné donc olu bɛ jalakiliko kuma fɔ kosɛbɛ olu b'a f'i ye i bɛ se ka taa kiiritigɛso min na parce que kiiritigɛsow fana ka ca dɔw bɛ yen olu bɛ forobacaw kuma de fɔ dɔw bɛ yen olu bɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ kuma de fɔ dɔw bɛ yen olu bɛ bingali walew kuma fɔ donc nin gafe ninnu b'a f'i ye kɛnɛya sira fana fɛ ni ko kɛr'i la ko min ma se k'i nimisi wasa donc i bɛ se ka taa nin sira fɛ i bɛ se k'a kɛ tan i bɛ se k'a kɛ tan misali la ni an ye an ka tribunal civil ta k'a lajɛ
olu b'a kuma kɛ wa walima hali tribunal correctionnel yɛrɛ min kasɔrɔdenw bɛ se ka bɔ a la. ninnu bɛɛ b'a kuma kɛ basa n'i ye dɔgɔtɔrɔw ka jalakili yɛrɛ ta a bɛ f'i ye ko bakuruba la ko sira 4 de bɛ yen administratif o ye forobacaw yɛrɛ la forobaca kɛ dɔgɔtɔrɔsow la ni ɲangili minnu kɛra ou bien ni kɛwale minnu kɛra minnu tɛ bɛn i bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso nɔ minɛ cogo di ou bien i bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso forobaca kɛ dɔgɔtɔrɔ nɔ minɛ cogo di o ye voie administrative ye mais n y'o de fɔ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ni a ka banabagatɔ cɛ la i n'a fɔ i taara clinique la furakɛli la i ma nimisi wasa sɔrɔ ou bien bingali wale dɔw taara i yɛrɛ fɛ k'i sɛgɛrɛ e fɛ de don fɔlɔ dɛ parce que fo juge de k'a fɔ nin y'a ye nin t'a ye an ye kiiri dɔw ye Mali la yan ou juge yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko aw bolo ko dɔgɔtɔrɔ de binna aw kan nka aw de binna a kan basa aw y'a jalaki min na o tɛ donc fo o sira de ka dɔn donc dɔgɔtɔrɔ n'a ka banabagatɔ cɛ privé kɔnɔna fana na siraw bɛ yen nɔ a bɛ fɔ olu ma ko voie civile et voie pénale fana bɛ yen nɔ donc olu bɛ sɔrɔ i n'a fɔ code pénal bɛ Mali bolo donc ni code pénal kumakan sɔsɔra kuma o kuma i kɛra dɔgɔtɔrɔ i kɛra maliyɛn wɛrɛ n'o kumakan sɔsɔra kuma o kuma o fana sariya bɛ wuli k'i poursuit mais o b'i poursuit devant le tribunal pénal cette fois-ci o misali ye mun ye n bɛ misali ta avortement kan qui est très connu ou bien n bɛ misali ta secret violation kan o code pénal b'a fɔ ko a man kan banabagatɔ ka gundo a ye min fɔ dɔgɔtɔrɔ ye o ou bien dɔgɔtɔrɔ bɔra min kalama dɔgɔtɔrɔ ka o kuma bila diɲɛ fɛ donc ni dɔgɔtɔrɔ y'o gundo bɔrɔtɔ dɔrɔn a bɛ se ka ɲangi non seulement pénal sira fɛ mais a bɛ se ka ɲangi kasoladon yɛrɛ sira fɛ ou bien a bɛ ɲangi u yɛrɛ dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ fana ni ɲɔgɔn cɛ kuluw bɛ yen nɔ minnu bɛ u ka baarakɛtaw jateminɛ donc n'a bɛ fɔ o ma ko voie disciplinaire c'est-à-dire k'i lasegin mara sira fɛ ou bien lakana fɛ donc voie disciplinaire fana bɛ se k'i prononcer i y'i ka nin banabagatɔ ka nin gundo prononcer bɔ kɛnɛ ma dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ baara taabolo la o man kan donc voie administrative bɛ yen n'o ye forobaca ye banabagatɔ ni dɔgɔtɔrɔ cɛ o ye civil ye pénal ɲangili yɛrɛ fana o sira bɛ yen nɔ mais ordre yɛrɛ fana ka sira fɛ baara ɲɔgɔnya la o fana sira bɛ yen nɔ bon nin bɛɛ la jɛkuluw bɛ yen ou bien juridiction bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka dɔgɔtɔrɔ nɔ minɛ mais ka tila ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ minnu bɛ se k'a jira k'a fɔ a y'a kɛ wa ou bien a m'a kɛ. a faamuna an bɛ fɔ ni walawalali la waati kɔni nɔgɔyara an bolo a man jan bilen bi an tun b'a fɛ i ka da don jurisprudence la sariya dɔnbagaw côté minnu kɛra n'an bɛ se ka an sinsin olu kan k'a fɔ effectivement ka caman kɛra walima misali dɔw filɛ nin ye waati t'an permettre k'o kɛ bilen malheureusement bi e yɛrɛ bolo i ka ɲininiw kɔnɔna ka se livre in yɛrɛ gafe in sɛbɛnni ma e bɛ se ka recommandation jumɛnw kɛ n'o ye ladilikan ni bilasiralikan jumɛnw ye jamana yɛrɛ bɛ se ka min ta k'a bila sen kan ni bɛɛ lajɛlen bɛ wasa sɔrɔ a kɔnɔna na i n'a fɔ service public yɛrɛ bɛ a ɲɛsin min ma l'intérêt général la satisfaction de l'intérêt général. o weleweleda min bɛ ne bolo o ye fɔlɔ de n bɛ taa charte de 2008 kumakan fɛ parce que ale sigiden dɔ b'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna kɛta de bɛ bɛɛ la c'est-à-dire obligation de bɛ bɛɛ la obligation bɛ kɛnɛya finitigilakaw la cogo min na obligation bɛ banabagatɔ fana la ani banabagatɔ minnu bɛ tugu kɔ donc fo bɛɛ de k'a dɔn k'a fɔ i ka kɛta ye min ye walasa dɔgɔtɔrɔya baara yɛrɛ ani dɔgɔtɔrɔso baara ka se ka ɲa donc i ye nin ɲininkali min kɛ nin ne bɛ weleweleda kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔtɔrɔw ani faso ye basa min ye jalakiliko ye n y'a fɔ depuis kuma daminɛ na a ma faamuya Mali la yan n'i ye jalakili fɔ dɔrɔn a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'i bɛ mɔgɔw contrôle la hali anw minnu yɛrɛ b'a ɲinini kɛ mɔgɔw b'a faamuya kuma dɔw la sira jugu la mais jalakili kɛkun de ye walasa min fɛ ale degunna ale ka jo ka segin a ma ou bien tɔɔrɔ min y'ale sɔrɔ o tɔɔrɔ in o ka se ka furakɛ n'a bɛ fɔ o ma ko réparation bon n'i ye Mali jateminɛ bi i b'a ye k'a fɔ ko réparation de la bɛrɛ ma kɛ an ka ɲinini ye o de yira réparation kɔni na bɛrɛ ma kɛ barisa an ye jamana ye min bɛ yafa tuma caman o de prôné donc o yafa kɔnɔna na a bɛ fɔ ko n yafara mais kuma dɔw la mɔgɔw bɛ yafa ka sɔrɔ a ma s'u kɔnɔ ou bien mɔgɔw bɛ yafa ka sɔrɔ degun wɛrɛ b'u kan donc faso yɛrɛ de kan ka fɛɛrɛ kɛ bi ka fɛn dɔ sigi en place mécanisme dɔ bila en place ou bien ka structure dɔ bila en place min b'a kɛ mɔgɔ minnu degunna furakɛli sira fɛ
olu be se cogo mina k'u ka jow sɔrɔ ani ka wasa sɔrɔ bon dɔ bɛ se ka sɔrɔ mun fana fɛ recommandation dɔw la o ye de ka fɛn dɔ bila en place n'a bɛ fɔ ko assurance ni assurance bɛ dɔgɔtɔrɔ bɛɛ bolo sisan finitigila ka bɛɛ bolo sisan nɔ i b'a ye k'a fɔ ko ni nin waleya ninnu kɛra parce que kuma dɔw la a tɛ i n'a fɔ a kɛra parce que dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ jalaki ko don dɛ mais a bɛ kɛ parce que furakɛli yɛrɛ kɔnɔna ka dun kojugu hali dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ semako tɛ o misali suru ye infection nosocomiale ye dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ t'a dɔn ni nana nin furakɛli de kama mais nin fana wolola la o wolola la cogo di bon ni mɔgɔ degunna o cogo la fo ka se saya ma ou bien ka se bana jugu ma fo système dɔ de ka sigi min bɛ se k'o tigi nimisi wasa donc ni assurance bɛ dɔgɔtɔrɔ kelen-kelen na bɛɛ bolo sisan o b'a kɛ ni nin ɲangili wari ninnu ni degunni wale ninnu kɛra sisan assurance bɛ se ka saisi o fana bɛ dɔɔni bɔ musaka la donc a bɛɛ tɛ bin dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ kan k'a fɔ k'a k'a bolo don a poche kɔnɔ a ye mɔgɔ min degun k'o ka degun sara mais assurance b'a dɛmɛ ou bien n'a y'a sɔrɔ faso yɛrɛ kɛlen don ka système dɔ sigi sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko système d'indemnisation donc bolo bɛ se ka bila o wagandenba in kɔnɔ ka mɔgɔ tɔɲɔlenw ko olu nimisi wasa ni o ye donc olu ye recommandation faru yɛrɛ de bibi na min bɛ jamana caman na mais ni a tɛ Mali bolo fɔlɔ parce que Mali yɛrɛ bolo bi min bɛ o ye de ɲafara n y'a to Ala ma mais kuma dɔw la an wulila ka se hali droit de l'homme tigila mɔgɔw ma nin ɲinini kɔnɔna na olu ko kuma dɔw b'a fɔ k'u yafara mais i b'a ye k'a fɔ ko min taɲara furakɛli sira fɛ ou bien min degunna kosɛbɛ min sen tigɛra ale de tun ye du fɛn bɛɛ ye bon ale taɲalen ou bien a sen tigɛlen a ka baara tiɲɛna donc du mɔgɔ bɛɛ bɛ bila précarité kɔnɔna na bon n'a y'a sɔrɔ jamana kɛlen don ka système sigi système min b'a to sisan nɔ o mɔgɔ minnu dɛsɛra u ka baara la ou bien minnu taɲana olu kɔmɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ kɔni bɛ jalaki mais fɛn wɛrɛ bɛ kɛ fana min tɔɲɔna a bɛ se ka lafiya cogo min na a ka ɲɛnamaya tɔ kɔnɔ ou bien a kɔmɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na ale talen kɔfɛ donc la recommandation phare o de ye ka système bila sen kan bi min b'a kɛ mɔgɔ minnu tɔɲɔna dɔgɔtɔrɔso siraw fɛ dɔgɔtɔrɔ ka furakɛli fɛ ou bien dɔgɔtɔrɔso sira fɛ olu ka se ka wasa sɔrɔ tɔɲɔli in kɔfɛla la a diyara n ye fɛ k'o de fɔ ɲininkali caman bɛ an yɛrɛ bolo m'a dɔn i yɛrɛ ka jaabiw fana ka ca waati min dira ma waati kɔni banna an bɛ fɔ docteur Kulibali Mariam Mayiga Kulubalikɛ an b'a fɔ nin kɛnɛ kan o la o de bɛ dan sigi an ka bi jamukan na sariya bulon kɔnɔna na min kun sigira kɛnɛyalikɛlaw n'an b'a fɔ ko furakɛlikɛlaw dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na u jɔyɔrɔ n'a fɔra ko jɔyɔrɔ dɔrɔn n'i y'a bila dɔɔni i bɛ jalaki n'a ma ɲɛ i bolo i bɛ jalaki mais n'a ɲɛna fana o y'i ka baara kun ye ɲinini a bolila nin de kan a ye gafe bɔ gafe min tɔgɔ kun ye nin ye la responsabilité du professionnel de la santé en contexte africain étude du droit malien babu a kun bɛ anw ka jɔyɔrɔ kan an hakilinaw caman faamuna a la ni ne kun ye an sigi kun ye bi sariya bulon kɔnɔna na a jirala k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ min ye régime général des obligations ko obligation de moyens dɔgɔtɔrɔ tɛ se ka saya bali ko mais a kan ka seko n'a dabali bɛɛ kɛ walasa kɛnɛya kɔni ka di banabagatɔ ma obligation de moyens an bɛ dugawu don halisa an ka kɛnɛya kɛbagaw furakɛlikɛlaw u ka se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ k'an kunbɛn ka ɲɛ kuma dɔw la ni banabagatɔ kunbɛn ka ɲɛ a bɛ caman bɔ dimi la kabini furakɛli ma kɛ n b'a dɔn o bɛ responsabilité kɔnɔna na ne b'a fɔ o la an na ɲɔgɔn sɔrɔ sariya bulon kɔnɔ waati wɛrɛ salamu aleykum warahmatulahi taala barakɛtu